bika sigiri bilisi maliyaw bika. Assalamu alaikum ambal maslamo an siglanga hora kana nanga laru kana ga gribil lamin dawa faida yana faida damna man sisi nanga salini ma no amna tadini abdullah no allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima kullu wal qatil ma sabaqa nasr al-haq bil haq wal hadi ila siratil mustaqim haqa qadrihi al-miqdar al-azim an sinsin ko fe nanga salini ma ami foli bla afana ba mo no lu kalanga saboni ma ko fe ka foli bla zikri presi directeur mo no fana kalanga saboni ma do mo ga nafasura sirala ko fe nala sona man sigilanga emission ka akin lawru dota an yara kun ba kun ka no sawansa arajaba kalkuleta ani nani nala sona ma amita qur'an kala ani ziara do ka makara shuwi o nala sona ma antala ula nyine o kon kala ala tanu koy parce que jinya fa ni bala kata o be maniyaru de soro ala kusmana ibse ka famun ka jon nafa parce que jinyala tikala doni dugo fente doni fana chen wala ka antaro la an bola ka faida do di so shika bon émission kuma ka masika fenga parce que jinyala tikala biti o debe ba tababulu o de kama ngomna sigi bi kan sigi ami shi faida do di ana antale fana an bola ka femu la jarabi fana parce que jinyala tikala fendo de ne raga doni siglen do ko durlonde ka parce que adama go dumbi hami komina ko nunun sakake o ala ka kala an yina ala fe adola na ya ke o ibn ala jore ko kono bon ni ma fili ni ma yina an kuma na shi furabulu ana ngome de ka bon amina dagurunya do di shi furabulu ka bana ko kunga surtout en cette offre singolo mu kono bon singolo fana musaka kalodo aka chala fe fana ibaye banabato bi chaya sunngolo kono parce que shun ni limanata manoko on chifra bulu amina jumende do ka kala che kala muso kono na bana do de kele ke senge o kono na bana mugele ke senge sisa ibi chifra bulu iba tiga urusaba o ni o tiga bi jiru do wile ko nguje o nala sonama no suratul ikhlas jiri o ni bamana ba fo ko jiri koro fana do ibo fana furabulu kuru fula faraka o mana ge konona bana ne farsugula bana shiya o shiya ka ibe jija ni eche iba le tubi shen joli shen saba iba mi iba ko o ka chala fe konona bana fa on fa no yisoro ala bse ge kishi ka bo otoramo bo ko fe o shi ngoma kele amno di grasiga ko kunga bo grasiga jumende do adama de nyini ci ban ya fam bo ne mo me fe shi ngome ka se ka musa jabu do sora la ko shi fana dada fe jirido abse ka mo gonya mo goy ibi jumende ke se se bita shi shunde la ya fam iba akote nani de nyini obi trabde do wile ko seju bon seju ale trabde ne do ko ninso do ko isifu na le bichi kele fila kele fila kele ale kuru duru de bi kelen skorama fila de ka sanve ka soro ka kelen fila ke ko labani kele ma fila fo ale de mo ko seju ni ale yelama abi yunusa de di ibo seju inde kelen na ci shi kote nanika ya ci waram ga bi jije ba ngome bo ni ngome mbo sise bi na sode ibi shi somu kono o sanfela ibi ta shi ngome de nani ndai ni dugu jela ibi jija ibi ko ala shen nani ni klala ibi ta ngoma fana fili aka chala fe imana ga java ko fe be so konna na jugu ya na atorako ala be suma duila ka bo otorako mo ala bi grasika daila ni ka nyini fe ni fana o ka fana aka chala fe ibi ala joro ko kono o doni ayemunu sogobe ka munun kan ayere ka kla ka di mo munu ya ka no lu fana kla ka lagalele ka ni mo mi o ka fana ke ala ka baraka do la bo ko fe amina anda do ara ka barafe munun be ani munun glala sisa o munun be ulu ko ne korolin ko no safine ani masadaji ani jugu anasi ani che afura muma ani che afura tuluma bo ko fa anana jumende faraka parce que andu do fle kalum kono sisa a kalokule abibe dépenser
kalo 3 de mɔ sunkalo kɔni kɔnɔ kɔni parce que adamaden fɛn o fɛn ni sunkalo sera i kan ka dépense min bɔ kalo 3 kɔnɔ a kalo 1 i b'o de kɛ parce que sunkalo bɛ ban dɔrɔn seli bɛ n'i jɔ n'ala ni kira sɔnna ma ala ka timigo ɲuman d'an ma an bɔra ka jawusani de dilan jawusani o ye kungo bɛɛ ba de arabukan na nka ni dɔw k'a ma ko dutigi dɛmɛna ale ye fɛn min bɛ yen n'an ye fɛn min jarabi sunkalo kɔnɔ an tun b'a bɔ k'a di an sigidala mɔgɔw de ma parce que adamaden ni ala y'i sɔn muziza dɔ la i tɛ se ka wari kɛ ka bɛɛ nafa nka i se ye dɔnni kunkurunin min ye ni tiɲɛ b'o la n'i y'o di mɔgɔw ma n'o sera ka hɛrɛ sɔrɔ dugawu in fana tɛ bin an ye jawusani dilan n'ala sɔnna ma a kɛ fɛn bɛɛ an y'a bɛɛ ɲini ka k'a la a bɔnni bɛ wɔɔrɔ la a bɛna d'i ma n'i ye fɛn sɔrɔ yamaruya jumɛn b'i bolo i kɛla cɛ o i kɛla muso i bɛ koko 1 de k'a la koko 1 kɔfɛ sisan i bɛ parfum k'a la i bɛ to k'a mun sɔrɔ sisan i kɛla cɛ o i kɛla muso ye i bɛ jija i bɛ koko 1 de kɛ n'i ka haminanko ye a tɔ i bɛ parfum k'a la i bɛ to k'a mun a ka ca ala fɛ diɲɛ sɔrɔ ye mun ye parce que a dilanlen don ni jɛgɛ fara de jɛgɛ ka wari sɔrɔ ko binakun n'i ma fili kunfin bɛ dɔ don o la karamɔgɔw bɛ dɔ don o la siga yɛrɛ kɔni t'o la parce que o ye yunusa de ale ye kira min bɛ yen ni yɛrɛ jalaki de y'a se jɛgɛ kɔnɔ a tola dibi kɔnɔ nka a ka yɛrɛ jalaki in kɔfɛ ala yɛrɛ tilala ka bɔda d'a ma tuguni bɔda min bɛ yen nɔ n'a ma to jɛgɛ kɔnɔ a tilala ka bɔ k'a ka ɲɛnamaya kɛ mun ye ala ka yamaruya ye an bɛna fɛnkɛ an y'a dilan o de la n'o ye jɛgɛ ye a ka ca ala fɛ ni mɔgɔ min ye nin fɛn fana sɔrɔ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ tɛ tiɲɛ ye ko bɛɛ fana tɛ nkalon ye n'i y'o ta n'i ka haminanko ye sunkalo kɔni gɛlɛya kɔni ala b'i kisi ka bɔ ko mun bɛ yen musaka ko sira la an y'o fana inventé nin waati in na parce que an ka événement n'an bɛ taa kɛ ala kosuma kama an b'a lajɛ dɔnni kɔnɔ fɛn min bɛ yen n'a bɛ se ka mɔgɔ dilan jɔn ye parce que diɲɛlatigɛ n y'o de fɔ n ko dɔnni ma ban o fɛn damadamanin an y'o de fara ko nin ka fara an ka baarakɛminɛn tɔw kan a bɔnnen bɛ mɔgɔ fan o fan yanni sunkalo kɔni cɛ kɔni a ka ca ala fɛ kɔni bɛɛ bɛ nin i ta sɔrɔ ni mɔgɔ min mago b'a la a ka ca ala fɛ a daminɛ f'i ye sɔngɔ min bɛ yen ni waribɔba t'a la parce que adamaden i bɛ se ka mɔgɔw mago dilan ni dɔnni min a bɛ kumabɔ de parce que n y'o de fɔ n ko dɔnni tɛ sanfɛn dɔnni ye kumabɔ fɛn de ye n'ala sɔnna ma an y'o fana bɔ an bɛn'o di mɔgɔw ma da nɔgɔma la kɔfɛ arajaba kalo kɔni an kɔni caman kɛla la komi an yɛrɛ dɔnnen don ni fayidaw ye halisa an bɛna fayida dɔ di jumɛn de ka arajaba kalo in a kɔni sela a kuncɛyɔrɔ ma an bɛna fayida dɔ di nafila dɔ kan n'o ye jogo 2 ye nka n'ala sɔnna ma nafila n'i b'a kɛ sisan jogo 2 de don suratul kilasi n'o ye kɔnɔjɛlenya sura ye a yamaruyalen don i fɛ i k'o kɛ siɲɛ 7 o kɔfɛ kɛlɛwuli sura n'o ye alamiya saraka ye i b'o fana kɛ siɲɛ 7 n'i y'o 2 fara ɲɔgɔn kan n'i ma fili o bɛ fɛ 14 de i y'a faamu n'i ye jogo 2 k'o la sisan i bɛna jumɛn de ta ya kudusu i bɛna ta 222 ya kudusu i b'a ta 222 o kɔfɛ ya wadudu i b'o fana ta 222 e ka nin ka arajaba kalo in tile 10 laban kɔnɔna na hali n'i kɛla cɛ ye i kɛla muso ye i jija i ka kɛ ko 2 sɔrɔ nin na a ka ca ala fɛ ala bɛna sutura ko dɔ d'i ma k'i to i ka ɲinini kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni fangakolaba ye a ma kɛ ni yɛrɛ wɔsilen wa ala b'i sutura fana ka bɔ ɲinibaa jugu tɔɔrɔ fana ma siga kɔni t'o la parce que y'a kudusu in yɛrɛ ale fana i ye muso kɔnɔmaw ka wurudi de ye muso mana jɔ kɔnɔna ka taa se waati jumɛn ma kalo 8 kalo 7 ninnu kɔnɔ n'a sera ka 102 kɛ a ka ca ala fɛ hali ni opération de jɔlen don a ka ko la ala bɛ hinɛ n'a ka makara la y'a kudusu kama a bɛ jigin hɛrɛ la siga kɔni t'o la parce que o fana ye fɛn mun bɛ yen an ye mun lajarabi fana ka minnu di mɔgɔw ma n'o y'a jaabi d'an ma dakuruɲɛ de tun b'an bolo ka da mɔgɔw tulo ka bi wassalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu